bi alamisa ye septembre kalo tile 15 san 2022 aw nisɔndiyalen bɛ aw bɛɛ lajɛlen bisimila i n'a fɔ don tɛmɛlenw na bonya ani karama kɔnɔna la k'aw ka kunnafoniyaw kunfɔlɔ fara ɲɔgɔn kan renouveau matin jamakulu bɛɛ lajɛlen fɛ anw ka ɲɛmayaso o ka yamaruya kɔnɔna la aw maa minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la ka ban aw ka telew bɛ renouveau la walima aw ka radio bɛ renouveau la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu bɛ sokɔnɔnaw fɛnɛ na ni sanga kɔnɔna la ni aw sɔgɔlen don an na an bɛ badabada foli di aw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu fɛnɛ bɛ jɛmukan enregistré ŋaniya ɲumanya hukumu kɔnɔna la ka bila whatsapp groupe dɔw kan fo ka taa se youtube ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ko yɛrɛ ci kɛcogo ɲuman o ni foli ka kan an ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foli di u ma olu sababu la aw bɛ ka ja ɲuman ani kumakan ɲuman sɔrɔ bi sɔgɔmada in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di Lamusa Sanogo Lajosuma sabula ka d'a kan ale ni anw ye tile saba baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula Umaru Koyita ale sen tun bɛ kɛrɛkɛ la nka bi sɔgɔmada in na ani Umaru bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ nisɔndiya ale kɔnɔna la Isa Kaba Sidibe ale fɛnɛ ka labɛnw sabatira ka fara ne yɛrɛ ka Fanta Tomota an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan Umaru Koyita Fanta Tomota i ni sɔgɔma kɔrɔ baasi tɛ e ni fama dɔɔni yɔrɔ jumɛnkaw ni yɔrɔ jumɛnkaw an kun bɛ taamana an sera kun bɛ Kɛɲɛba mara la d'accord Kɛɲɛba mara la kunda Mayina min na babu to an sera nin bɛɛ la an b'u fo nin sanga in kɔnɔna na u fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'u b'u sɔgɔ an na ka kunnafoni kunfɔlɔw sɔrɔ renouveau la an b'u fo siga t'a la bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ Umaru k'i yɛrɛ ka bisimila minɛ sɔɔni dɔrɔn i bɛna dɔn kibaru dayɛlɛ kanubaga jamakulu ye o la bi alamisa septembre kalo tile 15 renouveau matin kunnafoniw bɛna boli minnu kan bakurubaw olu filɛ an bɛna olu da aw tulo kan bi sɔgɔmada in na an ka walawalali kɔnɔna na kumasi min bɛ an bolokɔrɔ ni Isa Kaba Sidibe bɛna o walawala aw bɛɛ lajɛlen ye bonya ani karama kɔnɔna la o de bɛ tali kɛ chantage la Isa Kaba bɛna o kumasi kɔrɔ fɔ aw ye ni o ye chantage ye ani fɛnɛ an y'an suganti kun jɔnjɔn min kama a bɛ ka waleya min kofɔ Kaba bɛna ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ fɛn min bɛ tali kɛ CEDEAO la k'u kɔni ka kunbɛn nata ko o bɛna kɛ New York kaw fɛ yen nɔ ni o yɛrɛ bɛ États-Unis faba ko fɔ ko yalima ninnu ka ni kunbɛn min bɛna taga kɛ États-Unis kaw fɛ yalima ko o tɛ CEDEAO sɛbɛnw sɔsɔ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO sigira ni sɛbɛn kan minnu ye a tɛ olu sɔsɔ wa n'o bɛ texte ko fɔ o kama an bɛna ɲininkali tɛnkun Dr Ali Tunkara la ale ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye bɛɛ lajɛlen ka faamuyali kɛ CEDEAO ka nin kunbɛn ale kan fɛn min kɔni bɛ tani ka segin kibaruyaw ko fɔ o lasew bɛ kɛ bi bonya ani karama kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo ale fɛ kɛnɛya kunnafoni o ye laada ye o fɛnɛ bɛ lase aw ma bi sɔgɔmada in na ta bɛ tali kɛ fɛn min kan o de bɛ bonya damatɛmɛ wale ko fɔ docteur bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye ala ye maa minnu garizɛgɛ kɛ bonya dantɛmɛ ye olu fana ka se ka u ka kɛnɛya tagabolo jɔnjɔnw dɔn cogoya minnu na Alexi bɛ bisimila o fɛnɛ ye laada ye a ma sɔn fɛn min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la waleya caman bɛ kɛ an ka Mali kɔnɔna la ka taa se an ka sigidaw ma fo ka taa se an ka du kɔnɔna ma Alexi ka yeta mana boli fɛn min kan don min a bɛ bɔ ka ɲɛfɔli kɛ a ma sɔn yɔrɔ min ma walasa bɛɛ lajɛlen ka faamuyali ɲuman kɛ kunnafoni gafe minnu bɔra bi septembre kalo tile 15 olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw bɛ kɛ bi an ka jɛmukan ale kɔnɔna la dakuru ɲɛ kelen na aw bɛ deli ka rubrique fɛn o fɛn sɔrɔ renouveau matin kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma bonya ani karama kɔnɔna la bi ko bɛɛ k'i bisimila an bɛ kunnafoniw bɔ a da fɛ sisan baaraw bɛ daminɛ ni wagati bolo dacogo ye ko kunnafoni sanuma o dɔrɔn de bɛ se ka ma kunnasirilenw la wasa o kama an y'a ɲini kanubaga jamakulu fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'i wakili sɛmɛ renouveau matin ale la sabula kunnafoni sanuma o lasew de bɛ kɛ a kɔnɔna na Umaru Koyita don kibaru dayɛlɛ wagati sera siga tɛ o la kunnafoni sanuma o caman bɛ an bolo an wulila ka don dugu kɔnɔ ka minnu ɲini n'an bɛn'o da an kanubaga jamakulu ka nin sanga in kɔnɔna na okumu kɔnɔna na an da bɛna se kumaba minnu ma o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye Gawo mara kɔnɔna ye a yirala k'a fɔ ko siran ani ɲiniɲini fanga ka bon yen nɔ kosɛbɛ ka sababu kɛ El Hadji Gamu ale ye weleweleda min kɛ duguladenw ye k'u ka se dugubaw ma a ko bɛ cogo di an bɛna an da don o kuma la k'o walawala ka tali kɛ Mali ani Côte d'Ivoire jamana na a yirala k'a fɔ ko gɛlɛyaw kɔni cɔrilen don halisa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ fintigila ka 46 tɔ minnu bɛ an ka jamana na olu ka ko kunkanko kan ka fara o kan fɛn min kɔni Sikaso mara ye a yirala k'a fɔ ko kɔriko k'a b'a la gɛlɛya mɛ kosɛbɛ yɔrɔ dɔw la a ko bɛ cogo di ni Usumani Togo ka yamaruya ye sɔɔni an bɛna an da don n'a ka nin bɛɛ walawala Ni sanga in kɔnɔ an bɛ foli kura ka se an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma Mali fan fan ni u sigilen bɛ yen nɔ k'u sɔgɔ an na nin waati in kɔnɔna na an b'u fo fɛn min kɔni an ka kunnafoni tako fɔlɔ la an y'a yira k'a fɔ
Gawo mara kɔnɔna na gɛlɛya ani wulikajɔ ni siran kɔni kɛmɛ ni yɔrɔ in taabolo ka sababu kɛ fɛn min kɔni General Gamu ye ale ye weleweleda min kɛ duguladenw ma k'u ma gɛrɛ dugubaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo ani ka taa se Menaka ma ka sababu kɛ banbaganciya wale min wɛrɛlen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ni a bɛ ka taa ka duguladenw yɛrɛ sɛgɛrɛ nin sanga ninnu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na sa o kɛra sababu ye ka siranba wuli nin yɔrɔ kofɔlen na duguladen caman olu kɔni bolila walasa ka se ka na dugubaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa caman olu kɔni wulila k'u kunda Gawo kan wa wulicogo o kɔni kɛra siran kɔnɔna na an ka jɛ an ka lasew lamɛn e ma fifa minnu na an fɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko lakanabaliya o tɔ de bɛ ka wara ka taa fɛ dancɛ 3 yɔrɔ la ni o ye zone des 3 frontières ye banbagaci jɛkulu olu ka bingani walew bɛ ɲɛsin wagati bɛɛ finitigilakaw ma finitigilakaw dɛmɛbaw walima dugudenw yɛrɛ u ye minnu yɛrɛ bayilika caman bɔnɛ u nin na kabini san daminɛ in na lakanabaliya warali kosɔn dugudenw yɛrɛ nikun tɔɔrɔli kama o de y'a to General Gamu ale ye wele bila kunu ko dugudenw ka bɔ ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni ka don dugubaw kɔnɔna la Gawo ani Menaka dugubaw kɔnɔ o welekan kɛra sababu ye ka mɔgɔ caman kɔnɔ gan a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ bayilika caman de y'u sigiyɔrɔw bila kunu o fana bɛ kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya wɛrɛw de ye o de kama wele bilalen no jamana ɲɛmaw ma ani ONG jɛkuluw baɲumankɛtɔn maaw walasa u ka se ka dɛmɛ don u ma a dun yirala k'a fɔ fɛnɛ ko maa dɔw fɛnɛ olu kɛlen no ka yen yɔrɔ ninnu bila k'a sababuya kɛ lakanabaliya in o warali kojugu ye an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni école maîtres ka lafasali tɔn min bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ye baarabila sɛbɛn dɔ bila fɛn min bɛ taa heure 192 la ni o bɛ bɛn tile 8 ma u kɔni y'a yira k'a fɔ o baarawaleya ninnu kɔni kɛra ka bɛn tarata don septembre kalo tile 13 ma fɛn min kɔni ye synergie de Bamako ye olu kɔni ka laɲini de ye fɛn min kɔni u ka sarako min bɛ tali kɛ musakakow la min bɛ san 2021 san 2022 ko fɔ ko o bɛɛ lajɛlen ka se ka se u ma ko ni o ko kɔni ma kɛ ko fɛn min kɔni kalanta min bɛ yen nɔ ni o bolodalen don ka bɛn octobre kalo tile 3 ma ko olu kɔni na ɲagami don o baaraw la an ka jɛ an ka lasew lamɛn an ye baarabila sɛbɛn dɔ déposé Bamako yan o kun ye parce que an ka rappel salaire dɔw bɛ minnu na depuis san damadɔ an ye taama bɛɛ kɛ ka taa autorités fan fɛ pour que o rappel ninnu ka se ka évacuer joona nka o taama si ma to an ka se ka an ka satisfaction sɔrɔ kami année scolaire 2021-2022 an ye taamaw daminɛ ka na vacances bɛ kɛ o taamaw na autorités nɔfɛ o bɛɛ la an ma se ka satisfaction sɔrɔ an yɛrɛ nana ye k'a fɔ foyi kɔntan ma bilen n'a bɔra baarabila la baarabila min bɛ daminɛ octobre kalo tile 3 o kɔfɛ dɔgɔkun dɔw kan ka bɔ octobre kalo tile 10 na ka taa octobre kalo tile 14 na baarabila bɛna kɛ tile 8 kɔnɔna na an ka laɲini kɔni an ka hakɛ min bɛ yen k'an ka hakɛ ninnu sara mana délégation minnu bɔra m'olu ma bɔ dossier min bɛ rejet la a bɛɛ ka ɲɛnabɔ ka bɛn ni octobre kalo tile 3 ye walasa école maîtres k'u ka hakɛ sɔrɔ n'o hakɛ sɔrɔla an ka mankan laɲini o dɔrɔn de n'o hakɛ sɔrɔla laɲini kɔni an ka se ka don ka kalan kɛ octobre kalo tile 3 mais ni o ma sɔrɔ an wajibiyalen don ka tile 8 kɛ baarabila la o kɔfɛ tuguni ka tila ka baarabila wɛrɛ bolo da aya ni lasi ninnu kɛra Lassine Jakite ale ni Umu Tarawele olu ka kuma baara la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniya halisa fɛn min kɔni bɛ tali kɛ kabi waati damadɔni fɛn min bɛ tali kɛ gris unifié ko min bɛ yen nɔ o kɔni kɛmɛ mankan ye kosɛbɛ polisiw tɛmɛnen kɔfɛ ka taa se surveillant ni prison tɛmɛnen kɔfɛ la fana ma fɛn min kɔni ye protection civile maaw ye olu kɔni ye u fana ka wulikajɔ kɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni septembre kalo in na ni o bɛ bɛn bi ma tile 15 k'u fana na ɲɔgɔn dalajɛ kɛ walasa ka se ka kuma fɛn min ye gris unifié ko ye olu ma mun de faamu a la o hakilila tɛ mun ye a kow la k'o walawala Gabriel Keita an ka jɛ k'ale ka lasew lamɛn saraw lakɛɲɛli n'o ye gris unifié ye halisa o kumaw kɔni bɛ sen na kalanko lafasalitɔnw kɔfɛ ka fara kasow la kɔlɔsibaw kan ani polisiw fana ka lafasalitɔn kan min kɔni ye protection civile maaw ka lafasalitɔn fana ye olu kɔni fana bɛ n'u dama gosi nin kuma in kan sini u ka lajɛrɛ dɔ sen fɛ ni Mali kunnafonidilaw ye ka fara gris unifié ko kan protection civile maa ninnu bɛna kuma fana u ka prime ko an'u ka statut ko fana kan o fana kɔfɛ maa ninnu bɛna kuma u baaraɲɔgɔn minnu ka baarako ɲagaminen don waasa
walasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la halisa sara bɛn kɛli ko kan kasow lakanabaaw ka lafasali tɔn u ka ɲɔgɔnye kɔfɛ ni Mali kunnafonidilaw ye dɔgɔkun 2 sɛgɛsɛgɛli lajɛliw kɔfɛ u kɔni y'a jira k'u bɛna koba kɛ waasa minw ka laɲiniw ka se ka sabati kalanko lafasali tɔn o de kɛra jɛkulu fɔlɔ ye min ye a ka nisɔngoya jira saraw lakɛɲɛli ko kan ni kɔni ye k'a fɔ aw ye ko min ye saraw lakɛɲɛni ko ye bɛnkan kɔni ma se ka sɔrɔ o ko la jamana fonctionnaires ni ɲɔgɔn cɛ. aya ni kun ye Lasine Jakite ale ka lase de an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa kabi waati caman an b'a ye k'a fɔ fɛn min ye kalansobaw ye Mali kalanso yɛrɛ minnu dabɔlen don n'an b'a fɔ olu ma école publique ani ka taa se école privée ma danfaraba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ école privée ale musaka kow ka ca a kow fana caman bɛ yen nɔ olu ka ca maa caman olu kɔni bɛ an ŋaniya k'u ɲɛsin école privée ma ka tɛmɛ école publique kan mun de bɛna ni o ko ye yalima mun de b'a to mɔgɔw b'u ɲɛsin école privée ma hali ni o y'a sɔrɔ k'a sɔrɔ a musaka ka ca Amadu Jara ale ye ɲinini dɔw k'o kan ka kuma sɛmɛ maa dɔw la k'o ko ɲɛɲini an ka jɛ an ka lasiw lamɛn. Mali la jamana ka ekɔlisow n'o ye école publique ye olu de kun ka di maaw ye kosɛbɛ ka tɛmɛ kɛnyɛrɛ ye école kan n'o ye école privée ye nka an bɛ waati min na jamana ka ekɔlisow n'o ye école publique ye o bɛ o tɔgɔkɔrɔw bolo bari n'i ye jateminɛ kɛ kalanden masa caman de bɛ yen o bɛ taa o don tɔgɔ sɛbɛn école privée la n'o ye kɛnyɛrɛ ye ekɔlisow ye yalima mun na. Pour former ka ɲa o ye kelen ye ni mɛtiriw formera ka ɲa ka kilasi caman jɔ c'est vrai jamana ka bon tiɲɛ don et que gouvernement bɛ dɔ kɛ la mais halisa dɔw de kan ka fara o kan. Niveau bɛ mɛtiriw la ne bɛ ka kuma i fɛ doctorat de bɛ ne bolo géopolitique la mun sigilen bɛ sɛbɛnni yen fɛ master b'a bolo dɔ wɛrɛ bɛ fɛ licence b'u bolo maîtrise b'u bolo donc u ka connaissance personnelle yɛrɛ déjà o ye fɛn ɲuman dɔ ye mais an bɛɛ taara IFM la. Ni dɔw yɛrɛ b'a yira k'a fɔ k'i b'a ye karamɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ kalansow di kalandenw ma ko karamɔgɔw yɛrɛ olu lajɔlen tɛ kosɛbɛ o kalansen ninnu na dɔw fana b'a yira k'a fɔ ko kalansen min bɛ kɛ kalandenw kun ko kalansen ninnu o tɛ ban san kɔnɔ. n'an bɛ changer an ka changer programme kɔni pour k'a kɛ validé fo k'a bɛɛ kɛ fitini ka to a la fɛn ka t'a la a man ɲi dɛ fitini min bɛ to a la a bɛ kɛ fɛn ye mɔgɔ wɛrɛ b'a fɛn dɔn ka tɛmɛ i kan parce que olu b'a bɛɛ kɛ. Ni ekɔliden 150 jiri ma classe kelen la k'i k'u tila fila sɔgɔmada fɛ i ka na ou bien k'i k'u kalan yɔrɔnin bɛɛ a mankan bɛ caya mɔgɔ tɛ se ka kalan kɛ sugu kɔnɔ n'i y'u tila fila sɔgɔmada fɛ i bɛ na i bɛ se ka mun ji n'i nana wulafa so sigilen don est ce que i bɛ se k'o ɲɔgɔnna kelen ji olu ma. Ka fara ni degun ninnu kan a yira la tuguni k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw tɛ kɛ karamɔgɔw kɔ o kɛlen kɔ ka kalan kɛ kalandenw kun. Professeur an b'a fɔ école karamɔgɔ don a ka taa dayɛli da classe 9e ou 6e la nka jaabi bɔra jaabi ye mun ye dès que jaabi bɔra comme an ye correction kɛ bɛɛ jaabi bɛɛ bɛ bolo an b'a si copie di bɛɛ ma directeur fana b'a corriger n'a y'a corriger an bɛ na n'a ye an b'a dayɛlɛ namɔgɔ comme 42 personnes de don namɔgɔ 20 ni kɛlɛ n'u ye moyenne sɔrɔ an b'a fɔ alhamdulillah ni kɔni ka ɲi namɔgɔ min ye moyenne sɔrɔ min ka jigi 21 personnes la 18 ou 6 ou bien 10 ou bien 0 en tout cas an b'a fɔ an b'a école karamɔgɔ wele an b'a fɔ i tɛmɛ ni leçon min kan a ma ɲa i b'a repris. Nka maa o maa min sen bɛ kalanko la u y'a yira k'a fɔ ko nin wale in bɛɛ lajɛlen bɛ dafa ani jamana ka kalansow o bɛ se ka segin a tɔgɔkɔrɔ bolo cogo min na fɔ karamɔgɔw kalandenw olu ka bila waleya ɲuman kɔnɔ. aya nin ko an ka kalanko kibaru ye an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka ɲɛ sɔrɔ kalanko cogoyaw la halisa kunnafoni telima minnu b'an bolo ka da nin kunnafoni ninnu kan o dɔw bɛ tali kɛ fɛn min kɔni ye cɛncɛnbɔla dɔ Kulukoro mara kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ale kɔni su yera tarata don ka bɛn septembre kalo tile 13 ma san 2022 fɛn min yɛrɛ kɔni kɛra unité fluviale min bɛ Kulukorokaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko ni maa in kɔni ko ka tɛmɛ ni seereya minnu sɔrɔla ko a siw kɔni k'a kɔni kun tununna kabini dimanche don fɛn min kɔni fleuve Niger ale sanfɛlaw la walasa ka se ka nin waleya sugu ninnu dabila walasa ka se ka maaw kisi nin ko sugu ninnu ma fɛn min kɔni Kulukoro protection civile ale kɔni bɛ weleweleda kɛ halisa ko maaw k'u janto u yɛrɛ la.
alisa kunnafoni cogoyaw la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniya ye a yirala k'a fɔ bananba sira la gɛlɛya kɔni fanga ka bon yen nɔ kosɛbɛ an da sera a ma waati bɛɛ bɛngɛnna wale de kɔni bɛ ta ka dɔgɔjɔlaw sɛgɛrɛ nin yɔrɔ in kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min kɔni dɔgɔjɔla kelen ko mugu cira o la ani ka taa se maa caman ma ko olu bolola nafolo minɛn'u la minnu bɛ t'u jɔ fo miliyɔn 6 kunkanfɛn na ka tɛmɛ ni o waleya ye min bɛngɛnna wale yɛrɛ kɛra ka bɛn tarata don septembre kalo tile 13 ma ni a kɛra Wulini ani Kondo o dugu fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bananba ani ɲɔnɔ sira la ni maa bamaci ninnu kɔni ye ni min ye nin waleya in kɛ a yirala k'a fɔ ko a maa tigilamaw ma dɔn a yirala k'a fɔ ni maa ninnu kɔni ni bɛngɛnna wale taara ka ɲɛsin u ma ko dɔgɔjɔlaw de kun don ni u bɔtɔ kun don dɔgɔjɔ la ka tɛmɛ ni seereya min sɔrɔla an baarakɛɲɔgɔn studio tamani maaw olu ka kuma bara la o hukumu kɔnɔna na sa a kɔni yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara dɔ ko o bilala sen kan walasa kun min nana ni nin ko in ye ani maa minnu y'a kɛ o ko bɛ se ka dɔn cogoya min na fɛn min kɔni ye Bananba sira ye nin waati in kɔni na a sira ko ka gɛlɛn kosɛbɛ k'a sababu kɛ maa bamaciw ka waleyaw ye Fanta Tumata ni kun ye kunnafoni kumabaw ye an sera ka min sɔrɔ tako fɔlɔ la ka dan lamɛnbaw tulo kan Umar Koita nin tun ye don kibaru ta ko fɔlɔ ye i sera ka munumunu salon minnu kɛ a kɔnɔna na kibaruya minnu sɔrɔla ka o fara ɲɔgɔn kan k'o di kanubagaw ma ɲɛmayaso ka yamaruya kɔnɔna la o tun bɛ tali kɛ na tako filanan kɔnɔna la an bɛ segin ka ɲɔgɔn la sɔrɔ Umar k'i fo nin sanga kɔnɔna la an bɛ taga fulakɛ fan fɛ Sori Ibrahim Diallo kunun Sori Bamakɔ dugu la a tun bɛ Segu kunun a ko ten tɔ de k'a bɛ kɔrɔnpɔint dɔ bɛ ko Pelingana ou bien ko Misira de ne tɛ Segu misiri ou bien kɔrɔnpɔint central de Sori y'a fɔ cogo dɔ la dɛ ne hakili kɔni t'a la n'a yɛrɛ nana a bɛ se ka hakili lajigin ayiwa an bɛ taa nɛgɛ kɛrɛfɛtigi fan fɛ Fuseni Dawu ale b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sigira sen kan ani Sori ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ hakililajigi don don o don an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina ka se k'aw ka siraba kibaruyaw ka olu di aw ma min b'a to aw bɛ se ka siraba matarafa ka ɲɛ matarafa cogo ɲuman na k'aw janto aw yɛrɛ la k'aw janto maa wɛrɛ la siraba kana la wa an tɛ ɲina cogoya si la Anazɛri ka bilasiralikanw kɔ sɔɔni an ni Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ